bi ambe jumadona marsikalo kletan saba ambalma o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun mamolo kada kulo kan ore kuchalani ale yara koni mali marabulo doy do frontier temele marsikalo kliwolon vla ye impoliso mo ulu koni ubolo da zonje kulubara koninka kibara mun sirama ulu koni ayire kafo ko ni wakati laban nun konna ko kangar madalaw koni kuchala polisiso la ninga ayire kafo ko uga moto tunna walma telephone koni shwela ni wakati laban na yare koni ta jugala ko sebe o sababu la polisu ulu koni la kana bara kerengere lindo koni sigi senga ni o ko koni sefe uye utegeda zondo koninka ninga sura moto do koni shwele me ni ma ko falen koni bolo o koni sababu ya la polisu ulu koni tarana e polisiso la ninga sega segel do koni tengwala o sababu ya la aya yere ka foko ale koni barake nyogon wero koni fenebe no ni ulu yere koni fenebe zunya wale o koni ke o koni ke le polisu ulu koni willa ka se ni ma ko falen nun koni daga yoro la ninga ta sura fen shwele do koni be zo flower koni fene bolo no o koni ke la sababu polisu ulu koni utege da telephone shwele shegi koni ka ale ni moto saba koni shwele ale ni jabarani belebele ba koni fla ni zonu nun koni minale koni kofe ko kera sababu ye ni mo fla ulu koni ka moto dona u garskela ale ni mo kele wore ni o yera koni fene sera ka aga telephone soro ni zonje kulu munu koni minale koni flene nunu koni be kriblo mo koni ka bologa uni nyangilim koni ka kan o kada uka kibara wara mbolo kada kulo kan ore marsikalo kletan kele gawni menaka koni chelala mali finitigu ulu koni do yelna dugu jugoro mugudo koni kan ni finitigi fla koni ni tora o ko dafe kibara mun serama ulu koni ayire kafo ko mali finitigi nunu ko uga bara koni ukumun konnala ko nunu koni bola gawni ka ukunda menaka koni ka ko sira konna nunu koni ka mobli do koni yele ni flane dugu jugoro mugu kan ni ga chini uye ko ayero yere koni fene bela mugo fla ulu bonela unina ko wa fene ko ma chama yere koni fene jogina akoda fe ko ukme mobli mi yere koni fene la ko ayire la kafo ko o koni chiena bugo o koni kele o do yere koni be ni finitigi fla nunu ulu yere koni fene ka shudon kera nga ambe wakati mina iko sisa ama seka do ma kele munu koni kuye ni mugujugu nun koni do ni finitigi nun koni nyestrala nga kibara ware mana bo ko fe amboda okluka kibara ware mambulo kada okluka ode kunu alamsado marsikalo kletan fla mali jamana nyamugo ulu koni seben kurabo ni ga mugo koni la famia coronavirus koni kele chugula seben koni kono ayire la kafako ambe wakati mina igobi ko jere koni kono ko coronavirus be jamana keme aleni tan fla koni la kerengere ne yala ko farafina yere koni ko abe jamana tan fla la ni ulu do koni ye Burkina Côte d'Ivoire Senegal Togo Nigeria aleni farafina jamana wero o sababu yala mali jamana nyamugo ulu koni ye ayire kafo ko wala sa bela jele koni ka se ka lakana ko sharia do koni sigile do senga ni o koni ka fo ko mogo koni ka jamadala je yoro ko ulu koni tagali koni chuni wakati ko falenuna ale ni fene maliya mun koni be dugu tagaw koni ke kata jamana jaw koni na ko ulu koni ka usena sumaya jamana o koni tagalla coronavirus koni yelendo jamana mun koni ka ko ga ko ka yere ka fo ko mali koni frontière ma datugu jamana shi koni nye ale ni fene ko bela jele kelengel na koni kan ka wale o koni ke munun kan ka ikisi ka kila ka mogo wɛrɛw kɔni kisi ko inafo tega ko safinela bela jele ka se ko o matrafa ale ni ka ubolo kɔni di mogo ma ni wakati ko falen na foli kɔni sira fɛ ko o dabla wala kerengere no kɔni fene taleno mali panguruso yɛrɛ kɔni fene la ko ni mogo munun kɔni sira yen no ko ulu kɔni ka fari kalaya kɔni be jateminɛ ko no ya sɔrɔ ni siga kelen do mogo min na dɔni ko o kɔni be bila kɛrɛfɛ bila la ni ka o kɔni ka fari kalaya kɔni tabolo kɔni lajɛ ko ga no ya sɔrɔ ni siga kelen do mogo min na kosɛbɛ yɛrɛ ko o kɔni fene be bila kɛrɛfɛ bila la na dɔgɔkun fila kɔni kɔnɔna la ni ka lajɛ ni bana in kɔni tɛ o tigi la ko wa fɛnɛ ko an ka minisiriso min kɔni ka baara ɲɛsilen do kɛnɛya kɔni sabatili ma ko o kɔni kɛlen bɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw kɔni sabati walasa ni baara ninnu kɔni bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogoya min na ko a ɲininen do maliden yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ ka se ka ni waleya ninnu kɔni sabati kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Sahel jamana kɔnɔ ko kalanso ba fila olu kɔni ne datugulen do an bɛ wagati min na iko sisan ni kibaraya ninnu kɔni bɔra baɲumankɛ tɔn dɔ ni o kɔni ɲɛsilen do denmisɛnninw olu kɔni tɔbɔtɔli ma diɲɛ fantan naani kɔni fɛ n'an ko ma ko UNICEF olu kɔni ka baara dɔw de kɔfɛ ni jateminɛ in kɔni kɛla ka yɛrɛ k'a fɔ ko kalanso ba fila ko olu kɔni ne datugulen do ko kɛra sababu ye ka denmisɛnnin ba naani ka olu kɔni bali kalan na ko ale ni fɛnɛ ekɔli karamɔgɔ ba tan ni ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bali baara la ale ni dugutaga UNICEF ale kɔni ka nin sɛbɛn kɔnɔ a yɛrɛla ka
fɔ ko bingalikɛ wale minnu kɔni talen do ka ɲɛsin denmisɛnninw ale n'u u karamɔgɔw kɔni ma ko o kɔni de kɛla sababu ye ni ka nani denmisɛnninw kɔni ka kalanbaliya ye ale ni kalansow kɔni datuguli ta ko fan dɔ fɛ fɛnɛ ko i bɛ taa sɔrɔ finitigiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dagayɔrɔ kɔni bɛnnen do kalanso dɔw kɔni fɛnɛ kɔnɔna ma ko nunu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ ye ko ye mun kɔni bɛ dankari denmisɛnninw kɔni ka hakɛ la ko ni y'a ta ka lajɛ ko kalan o kɔni ye denmisɛnninw kɔni ka hakɛ de ko ga ko a yirɛlen do Sahel jamanaw kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Mali ale ni Niger ko denmisɛnninw kɔni ka hakɛ sabatilen tɛ k'a sababu kɛ bingali walew kɔni ye an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo kan an ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ